e de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banangɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,100,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma e maa min bɛ yen nɔ k'i kamana gannen don I ka bolimafɛn senkɔrɔla ale parili la n'an ko ale ma ko gentil cɛɲumanw k'a kɛ I ka bolimafɛn na yɔrɔ kelen pewu élégance service pinɛ ɲuman de t'i ka bolimafɛn na I bɛ fɛ ka I ka bolimafɛn ka pinɛw ni ka olu falen pinɛ marque ɲɛnamabaw yɔrɔ kelen pewu élégance service gentil marque ɲumanw gentil cɛɲumanw sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu élégance service k'i to I ka bolimafɛn kɔnɔ circulation na maaw k'i ka bolimafɛn tatɔla lajɛ yɔrɔ kelen pewu élégance service ale ka baara bɛnnen don ma élégance service Yakuba Dumbiya a ka baara ti fosi ye ka bolimafɛn ni ka ale pari a cɛɲumanin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ élégance service de la I boli biribiri I ka taa élégance service walasa I ka t'i ka bolimafɛn ni ka taga ale pari cogoya min na cɛ minnu fana bɛ yen nɔ n'u bɛ fɛ ka u furumusow ni ka olu la nisɔndiya yɔrɔ kelen pewu élégance service I bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ a la a wele sa a b'i jaabi a ka nɛgɛjuru sira la n'o de ye 69 63 06 06 76 32 72 88 76 02 11 19 élégance service maa minnu bɛ yen nɔ k'i haminen don I ka bolimafɛn ko cɛɲinko la taa yɔrɔ kelen pewu élégance service bietene juin kalo tile 6 san 2022 sɛgɛnbali ɲɛnabalo an kanubagaw o ye aw de ye ka sababuya kɛ sanga a n'a ka wagati a b'o sigi ka wa kunnafoni ka ale makɔnɔ mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni y'o waati seli a y'o bisimila kunnafoni daminɛla bi CEDEAO maaw olu kɔni ye sigili kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka o kɛ sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 4 san 2022 sigili kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ ni a bolila anw ka jamana Burkina Faso fo ka taa se laginɛkaw ka jamana o kan ni jamana saba min yɛrɛ ni ale ɲɛmaya bɛ fintigilakaw olu de bolo o de la CEDEAO maaw sa u ye ni sigili kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka o kɛ nka maliyɛnden kelenkelen bɛɛ lajɛlen kun sigilen don k'a makɔnɔ k'a fɔ ko CEDEAO maaw ka ni sigili kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni bɛna kɛ sababu ye ni ka ɲangili min bɛ talen don ka anw ka jamana sɛgɛrɛ kabini janvier kalo tile 9 tɛmɛnen san 2022 ko o ko kɔni damina sigi olu la CEDEAO maaw ka sigili kɛrɛnkɛrɛnnen ale kɔnɔna la sa u yɛrɛ kɔni ma bɛn ka fɔ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kumaw olu la o de la sa u y'a yira ka fɔ ko o sigili kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔni o tɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka anw ka gɛlɛya min bɛ anw kan n'u kelen don ka siraw ka olu datugu anw ka jamanaw la sa ko o kɔni tɛna ka se ka kɛ sababu ye ka o baaraw ni ka olu lawuli o de la sa u ye sigili kɛrɛnkɛrɛnnenw fana boloda ko kura tuguni juillet kalo tile 3 nata san 2022 Sifinaka fila minnu ni olu si bɛ t'u jɔ san 35 la n'o ye Papa Umar Samake ka taa se Amadu Soma ni sifinaka fila ninnu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka cakɛyɔrɔ dɔ ni ka o dayɛlɛ cakɛyɔrɔ min n'u bɛ ale wele ko Société SS Industrie ni kamalen fila ninnu kɔni u ye anw ka camancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye Colonel Asimi Goita ka wele ka o jaabi min ni a y'a yira maliyɛnden bɛɛ lajɛlen na ka fɔ ko bɛɛ ka na an ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka jamana ni ka o jɔ o de kɔnɔna la sa
la nunu kɔni ye an ka jamana ɲɛma ni k'a ka wele jaabi ni o ye Papa Umar Samake ka taa se Amadu So o ma u y'a laɲini k'a fɔ ko u bɛ na siman dilanso ni ka o de dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔ siman dilanso min ni an b'a wele ko usine na o de la sa an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ye ale kɔni ye a biriki fɔlɔ ni ka o da simanso min ni ale bɛna wele ko Simanteri Atlas Jo Gara ni simanso in bɛna jɔyɔrɔ min na o de ye jokaw olu fɛ yen nɔ jo ale bɛ kati o lamini na an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma a kelen kun ci kɛnɛ in kɔnɔna la a n'a ka minisiri ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ye ka taa se CNT o ɲɛma ma ani maaba caman olu kun bɛ kɛnɛ in o kɔnɔna la sa an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma a kɔni ye foli kɛ ni ka taa ni sifinnaka fila ninnu olu yɔrɔ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni simanso in yɛrɛ kɔni sa ale bɛna jɔ musaka min na o de bɛ ti jɔ fo sefa wari miliyari 50 o bɔɲɔngo la a bɛna taa jɔ dugukolo hakɛya min ka sa o de hectare 14 dugukolo duwani ma u ka sɛgɛsɛgɛliw n'u ka wulikajɔw olu kɔnɔna la sa u kɔni ye tɛgɛ da bolimafɛn belebele dɔ kan ni an b'a fɔ ma ko camion in yɛrɛ sa ale kun bɛ Zegwa ale bɛ Sikaso mara o la camion 14 a camion 14 bɛɛ lajɛlen kɔni tun falen don balofɛnw na o balofɛn dɔ de fana ye an ka yiridenw kun bɛ a la fo ka taa se tulu olu ma u kun bɛ ka bɔ ni olu balofɛn ninnu olu ye nka an ka duwani tigilamaw olu kɔni ye ni bolimafɛn ninnu ni ka taga n'a ye u dagayɔrɔ la walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka se ka a kusi dɔn bi tɛnɛ juin kalo tile 6 san 2022 a kɛra su nɛgɛ kaɲa fu tɛmɛnen ni sanga 30 ye wagati min na sa an ka tasuma fagalaw kulukorokaw olu fɛ yen nɔ sa u kɔni kɛra sababu ye ni ka denyɛrɛni fitinin dɔ ka se ka ale ni ka o kisi denyɛrɛni fitinin minɛ n'a wolotɔ kurani yɛrɛ kɔni tun don ni ale bamuso kɔni ye den ni ka ale lafili den yɛrɛ kɔni den musomani o de don tasuma fagalaw n'o ye an ka protection civile ma ye olu y'a yira k'a fɔ ko den yɛrɛ kɔni ka kɛnɛ a ni na kosɛbɛ tilatuguni ka weleweleda bila denmansaw yɔrɔ la k'a fɔ ko denmansaw ka sabali ka sababuya kɛ den wolo ka gɛlɛn ka i den wolo ka tila k'a ta ni ka a lafili kunnafonidilaw ka so ɲɛma ni o ye Banjugu Dante a ye kunnafonidilaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a cɛmanw fo ka taa se a musomanw ma walasa ka se ka ɲɛfɔli k'u ye jamana bɛ musaka min ni ka o di kunnafonidilaw olu ma walasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na kabini san 2018 kana se san 2022 ma Banjugu Dante a ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye k'a fɔ ko an ka minisiri ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ye jabaraniw kan ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko jamana kɔni bɛ kunnafonidilaw ka nin dɛmɛ ni ka ale di ni n'a musaka bɛ ti jɔ fo sefa wari 100 la kunnafonidilaw ka ɲɛma ni o ye Banjugu Dante a ka fɔla sa ko kunnafonidilaw kɔni sigilen don ni ka ni musaka in ni ka ale makɔnɔ kabini san 2018 fo kana se san 2022 ma kunnafonidilaw kɔni ma ni musaka kofɔlen ni ka a sɔrɔ nka bɔlɔlɔkannaw ni fo ka taa se jabaranisow ni arajosow olu kɔni na sa ni kuma in bɛ fan bɛɛ lajɛlen o fɛ k'a fɔ ko musaka kɔni bɛ ka di nka a tɛ ka las'u ma Banjugu Dante a ye nɔgɔ bɔ kuma la walasa kunnafonidilaw bɛ se ka a faamuya cogoya min na Segu lakɔli karamɔgɔw fo ka taa se kalanso baarakɛlaw olu ma ni wagati in na olu kɔni bɛ baara bila la kabi juin kalo tile 2 san 2022 ka sababuya kɛ ko u cakɛɲɔgɔn dɔ o kɔni ka sara kɔni tigɛlen don kabini wagati la a bɛ o bɔ o cakɛɲɔgɔn yɛrɛ sa ko ni o ka sara kɔni ko ma ɲɛnabɔ olu kɔni tɛna baara ni ka o daminɛ a yirala k'a fɔ ko n'i y'a ye kɔni k'a ka sara kɔni o tigɛra ka sababuya kɛ a kɔni bilala ka taga yɔrɔ wɛrɛ la walasa a ka se ka taga cakɛ yen nɔ a y'i ban ka taa o tagali la o de la u kɔni ye a ka sara ni ka o tigɛ Sawujenw ka jamana ɲɛmaw olu y'a yira k'a fɔ ko ɲina hiji san 2022 o kɔnɔna la sa maa minnu bɛ yen nɔ n'u si bɛ t'u jɔ san 65 la ni olu kɔni bɛna bolociw ni ka olu kɛ u kɔni hiji dagalen don olu de ye nin wagati in o la a bɛ san 2 bɔ ni coronavirus bana kɔni kɛra sababu ye ka ni ka se ka hiji kɛyɔrɔ ka o datugu hijidenw olu la nka ɲina san kɔni kɔnɔna la kɔni hijidenw olu bɛna se ka taa ka u ka alabato den ka o kɛ damu ale ni hɛrɛ o kɔnɔna la an bɛ dugawu kɛ ala ka taa ni ka segin ni ka o nɔgɔya hijiden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen Mali
ye kunnafoni jabaran lajɛbaw kunnafoni damadan tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni k'a da u kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye ni ala man ka jɔnya jɔnya an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ na don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ b'a ye sanga a n'a ka wagati tunga lafiya cɛkɛlaw an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo u ka cɛsiri ani u ka timinanja o kɔnɔna la a bɛ wagati bɔ bi tunga lafiya ma u kɔni y'a yira k'a fɔ maliyɛnden minnu bɛ mali kɔnɔna la nin wagati in na olu fana bɛ se ka u ka so ni ka o jɔ tunga lafiya ma olu fɛ ka kɛ ni tungaranke maaw fana ye sa ni aw bɛ fɛ ka so jɔ tunga lafiya maaw fɛ dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye walasa i bɛ se ka i ni ka so ni ka o jɔ damu ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ maliyɛnden minnu fana bɛ mali kɔnɔna la a y'aw sen tunga lafiya ma olu ka tɔn na kalo o kalo i bɛ musaka dɔ ni ka o bɔ walasa i sen bɛ se ka don u ka tɔn na wa u ka tɔn n'a daminɛna fana aw bɛ taa seere de fɛ n'an ko ma ko notaire ka taa bolonɔ bila sɛbɛn ni ka o kɛ kalo duuru o kalo duuru maa kelen ka so tile bɛ ta ni ka o d'i ma o b'a yira k'a fɔ ko tunga lafiya ma olu ka baara namara t'a la wa yuruguyurugu fana tɛ a la a ye boli biribiri aw ka se tunga lafiya ma walasa aw bɛ se ka damu sɔrɔ aw ka sojɔko la cogoya min na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ